muso kɛnyɛrɛ y'u ka san lajɛrɛn bɛ n'a tɔgɔ ko Feminiya o tako naaninan o Kolonbo karila Bamako o ko yɛrɛ ɲamaya bɛ m'an bolo Madame Tarawele Rokiya Tarawele an k'ale hakilinata lamɛn ni lajɛrɛ in kan. Salon ye salon ye min bɛ muso jɛkulu fara ɲɔgɔn kan muso baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan papier b'u ka entreprise la papier t'a la a bɛ muso fara ɲɔgɔn kan pour que k'u ka produit lakodɔn ka tila ka visibilité d'u ma ni u ka entreprise tɔgɔ ye ka tila ka u fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka échanger cogo min na ka u ka produit feere ka promotion kɛ ka tila ka u yɛrɛ dama fara ɲɔgɔn kan. Ministre min n'ale ɲɛsinnen don muso den ani denbaya ko ma Wadiji Fune Kulibali ale y'a senfa ka se kɛnɛ kan sabula ale ka fɔla musow kan k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ donni min na ko bi. Ne bɛ yan nɔ parce que musow ka ko don den musomanw ka ko don ɲinan ta particularité ye jumɛn ye invité d'honneur de bɛ an bolo n'o ye Burkina musow ye délégation forte bɔra Burkina ka na fara Mali musow kan pour que jɛrɛ bɛ se ka sanga sɔrɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ ko Burkina ni Mali jamana do jamana fila min ye balimamaw ye mais u ka destin lielen don ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ ni san labanw na fɛn min ye anw sɔrɔ o de Burkina b'o sɔrɔ a fɔlɔ a daminɛna ni Covid ye n'o ye diɲɛ seleke naani bɛɛ y'a niyɔrɔ sɔrɔ bana jugu min na n'o ye Covid-19 ye a joué la entrepreneurs kan mais a joué la musow kan kosɛbɛ parce que muso fanga ka dɔgɔ entrepreneuriat la a dogolen tɛ mɔgɔ si la ka tɛmɛ. Ɲinan jamana min wulila ka na nin baara in kɛnɛ kan o ye Burkina Faso ye. Aja Umu Zagre ale ye Burkina feerekɛla ye ale n'a ka minɛnw nalen don an k'ale hakilinata lamɛn ni lajɛrɛ in kan. Yalɔ an nani bɛ min na o ye musow ko ye musow ko an bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn na cogo min na yaasa musow ka bɔ nɔgɔ la yaasa musow ka sabati yaasa musow ka se u yɛrɛ kɔrɔ k'u yɛrɛ ta an nani bɛ o de la donc wajibira an bɛna an bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa Burkina musow ni Mali musow an ka se ka hakili falenw kɛ ka filɛ an bɛ se ka ko don ɲɔgɔn na cogo min na ka baara mun don ɲɔgɔn na cogo min na yaasa musow ka sabati. Ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye muso caman minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye baaraw la u ka feerefɛnw u ka se k'u lakodɔn ani ka se ka feere kɛ. Mariam Kone ale fana bɛ kɛnɛ kan an ka lamɛn. Bon de un a b'an permettre ka client caman sɔrɔ parce que de un mɔgɔba caman bɛ na yan yɔrɔ la ka na yɔrɔ visiter donc ça nous permettra ka contact sɔrɔ comme ça an n'u bɛ kɛ clientmanw ye en même temps a b'an ka sugu ja fana. Ɲinan u ka baara u y'a bila hukumu kɔnɔna la o de ye gɛlɛya min n'a bɛ Mali ani Burkina Faso kan musow olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye walasa nin gɛlɛya ninnu o bɛ se ka ban cogo min na. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.